J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Sogoma biye alamsai novembre kalo tile 28 novembre bana ko ale tile 30 samba fla ani 28 sogomada ina ambeta kuluba premier ministre ka gouvernement kura ka conseil des ministres folo o karakunu bara kanga ka tugumi Asimi ye kuluba konontonta ko ɲɛfɔ u ye yasa u yɛrɛ ka ujija ka ɲini premier ministre fana fɛ a ka sɛbɛn bɔ u bɛ se ka baara min kɛ n'u bɛ se ka kɛ waati min a ka o da a tulo kan sabula président bolo ko ka teli bila ka suma o maɲi premier ministre a fana y'a ka laseli fɔlɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kuntilenna min bɛ a la a ko ko musaka min bɛ di premier ministre ma saba o saba la ale fana jɛra fila kɔ ko k'o fara jamanakuntigi ta kan u k'o kɛ ka maaw ɲɛji cɛ anw ka maaw ko jibondo dɛ keɲɛbakaw fana ko ambulance n'u ka dɔgɔtɔrɔso o t'olu fana ɲɛji cɛ n'o ye premier ministre sisan a bɔra EDM kɔnɔna na Keba Jalo ale tun bɛ yen tellement ko in teliyara anw minnu di kunu joona anw nana sɔrɔ a taara Keba a bɛ taa ne dɛ n'i kɔni k'i bɛ tugabila i kɔ i bɛ taa TAB kɛ dɛ n tɛ maa caman bɛ buru dɛ denmisɛnninw de kɔni bɛna na baara kɛ primature la parce que ni ngalabu ma kɛnɛ i ni bulo taatɔ ni ɲɔgɔn ye a bɛ gɛlɛya n'an bɔra yen l'américain olu ni Mali bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye polio bana ye k'o kɛlɛ wolomasiri tabaw olu ka GCA min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Kamajan kalo 9 janjo kɔfɛ olu segira ka na min ye an ka sɔrɔdasiw ka sigiyɔrɔ sabanan o ɲɛma n'o ye colonel major Mari S. Kone ale y'u bisimila baabu in a kɛra dusujaa ni dusukasi ye sabula denmisɛnnin caman nana
olu y'u faw ye dɔw fana taara olu m'u faw ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ tan cogo la ana an da don la staff service ko a bɛna taa ni vérificateur ye bɔgɔ jeninen kan ko sabula ko vérificateur ye rapport min bɔ k'u ye ngalon tigɛ ka da olu la u ma sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se a dan na staff service kunungo u tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ cité des enfants na u ka conseiller juridique n'o ye Ibrahima Keita ye aw n'ale kumakan mɛn Musa Traoré Bill Salembugu kalanso k'a bɔ Bugutufa la k'a bɔ Ɲani na k'a kɛ ekɔliso ɲɛnɛma ye a y'o kɛ Musa yɛrɛ sɔgɔmada in na a sera Londres tile saba baara b'a bolo ye n'Ala sɔnna a ma n'a segira ka na a ko a na directement kɛ ka na Jani kɔnɔ yan an n'a se ka masala sabula ale ka tɔn sigi kun ye ka fandaya kɛlɛ sigira k'o lakana kɛ fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ sɛnɛkɛlaw u ni baganmaralaw olu ni ɲɔgɔn cɛ bafula bɛ mara la an na an da don o la Keba Segu kalosa o kalosa jɛrɛ min bɛ kɛ yen n'o ye fɛɛrɛkɛnɛw ye ɲɛbila baara n'o kan ka kɛ centre kɔrɛ la nin kalosa in ta ye sini ye ani sinikɛnɛ sini sufɛ kɔrɛ la caciri bɛ bɔ Weleka maaw fɛ sibiri sɔgɔma Salifu Sanogo ORTM directeur kɔrɔ ale bɛ taa baro sigi kɛ min ye sibiri sufɛ sa Jara Safari One Love Sister Mam ale kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen wele wa nin fɛn fɛn filɛ nin ye donzarati ni si la a bɛɛ lajɛlen fu falaki ye segukaw fɛ kɔrɛ la Sebugu n'Ala sɔnna na an na tila ka an da don ale la kunnafoni kuncɛ la nin y'an ka belebelew ye sɔgɔmada in na a ye aw sɔgɔlen to Jani.ml FM na kunnafoni sanuma ani kunnafoni jɛlenw a b'o sɔrɔ ale sanfɛ su ani tile. Bamananw ko dugu bila ka fisa ni laadawulu ye dɛ anw de y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna yan n ko alamisa o alamisa sɔgɔmadaw fɛ an bɛ kuma di maaw ma degun bɛ maa minnu kan i kɛra Mali kɔnɔ o Mali kɔ kan o i fɛla ye min ye i k'o lakali jamanadenw k'a lamɛn bi an bɛ don an terimuso ka baarakɛyɔrɔ la han n'o ye colonel Assa Bajalo ye ale ka baarakɛyɔrɔ bolofara min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko INSP k'olu ye baara kɛ Covid waati baara in kɛlen ka ban baarakɛlaw ko k'olu ni hakɛ min ka kan ko k'a daminɛ o don na fo bi olu bɛ boli a nɔfɛ u tɛ ka se k'a sɔrɔ INSP maaw ko k'u y'a datulu la k'a da jaba la u ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Boubacar Samake ye an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jɛ ka ale lamɛn an ka sɔgɔmada in na kuma dili la maaw ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama fo bada auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wassalam. Boubacar Samake Kando. Avec baraka INSP là. Institut national de santé publique. La façon qu'on a l'anjoro ben de kuma la sema. Ani bololo kuraw ka tagabolo n'a bɛ f'o ma ko NTIC, la nouvelle technologie de l'information et de communication. K'anw tora la an la jabara an kamana ganna jamana ko nin na bari san 2020 an bɛ ka ka hakɛ dɔw ɲini 2021 2022 2023 yan ye san 2024 na tama mena sisi ma bɔ kɛmɛ sira dɔ la an ye min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 15 kan coronavirus baara la an ye baara min kɛ a ma dogo maliyɛn si la a ma dogo diɲɛ mɔgɔ si la maliyɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan u bɛ se k'aw sereya fɔɲɔgɔnko yɛrɛ daminɛna min fɛ salon an bɛ kuma teliya ka surunya bari wagati la kow don an ye baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye wagati musaka dɔ jɔ anw ye wagati la kɛmɛ sara da la an
an ga min sɔrɔ u ye kilancɛ bɔ a la an ko an jara n'a ye bari jamana bɛ degun min kɔnɔ o sababu kama jamana bɛ kɛlɛ la o yɔrɔ la an b'a fɔ ko ala ka bada dali nɔgɔya banbagatɔw ye finitigi fagara fini tɛ min na o mɔgɔ tora jamana ko nin na yara bi ala ka arijinɛ firidawusu nɔgɔya u ye minnu bɛ jogin na minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la minnu ka nafolo tiɲɛna a bɛɛ kɛra masa arahamani ɲɛna jabaru ya wayidun ya shawu ko an b'a deli ka banabagatɔ ɲuman kɛnɛya ka tɔɔrɔ in segin kɔ kisi a basiw ma ka kɛ jurumu ka fari an yɛrɛ minnu ma tɔɔrɔ sɔrɔ an yɛrɛ farikolo la yara bi ala k'an to o cogo la bijahi nabi mustafa wasalim an kun bɛ 2000 de sɔrɔ don o don baara kɛlen na n'o ye lajali fɛn min b'a to an bɛ se ka baara in kɛ a kɛko ɲuman na bari coronavirus tun ye bana ye n'a kun kɛra ka se n'a sera hakɛ dɔ kun ma a kun bɛ se ka dankari jamana yɛrɛ sɔrɔ taabolo la bari ni jamanadenw man kɛnɛ i bɛ taa sɛnɛ kɛ i bɛ taa misiri la i bɛ taa sugu fiyɛ la i bɛ mobili boli chauffeur o ka sɔrɔ i ka kɛnɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de jamana ko nin na ka daminɛ kunkolo la sen bolo tulo nu ɲɛ bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don farikolo la n'i ye jamana jateminɛ komi adamaden nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ko jamana tigi b'a la ɲɛmɔgɔ b'a la jamanakuntigi kumakan de sɔsɔ an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn damadɔw fɛ kumakan kɔnɔ n'o kumakan ye décret 0455 du 10 août 2022 kumakan sen a taara utu kalo tile 10 san 2022 a sariya sen kuru hakɛ ye fu 455 ko ka 1000 di an ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ma nka fili mankan tun b'a kɔnɔ siɲɛ fɔlɔ la an ko mɔgɔ 47 min taara ni lafasajɛkulu ma jɛ n'o ye a bɛ hakɛ to o mɔgɔ 47 u tɛ se ka kɛ chauffeur ye ka baara kɛ laboratoire kɔnɔ ka mɔgɔw bisimila ka jaabiw bɔ baara in ka ca mɔgɔ kelen ma ka magasin baara kɛ ka secrétariat baara kɛ bon n'i y'a ye coronavirus jaabi sɔrɔ la an jamakulu min bɛ baarakɛyɔrɔ la de anw bɛɛ de jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa jaabi in sɔrɔ la u t'an ka Senegal ka vocabulaire kɔnɔ o nana sanuya n'a bɛ fɔ o ma ko rectificatif 0136 o y'a kuru ye o kɛra février kalo tile 24 2023 o lawaleyali la sa an bɔra min kalama o de jigitigɛ o de masiba o de kamanagan ye o de tɔɔrɔ ye o de i b'i yɛrɛ ɲininka n y'a sɔrɔ e ye jamanaden ye wa ne kɔni min faso dɔn jitumu donkorona awɔ dɔgɔnin b'an ni Welesebugu cɛ hali dimanche don n bɔra yen nɔ n wulila Dar-es-Salaam Bamako ka mɔ Dar-es-Salaam Bamako o yɔrɔ la n bɛ n karamɔgɔ fɔ k'an fa fɔ k'an baw fɔ olu ye min ye n don ekɔli la ko ne hawujalen tɛ bari kabiri ala ye ne dan ne ma passeport ta ma taa jamana kan ambassade la n ko mɔgɔ b'i ka visa la ne ka mɛtiriw taara kalan kɛ diɲɛ ɲɛfɛ IUG Flashi lycée Askia Dar-es-Salaam école fondamentale olu ye dɔnni min sɔrɔ diɲɛ yala la olu n'o di ne ma o bɛ ne bɔ ne hawujalen tɛ ka taa France États-Unis n ko n bɛ taa dɔnni wɛrɛ ɲini tuguni o fana dama kuma wɛrɛ degré nana sanuya sanuyalen na jama nana kɛ mɔgɔ 285 anw ye 257 minnu tun bɛ pankuru kɛnɛ kan aéroport la Baba Modibo Keyita tɔgɔ la pankuru kɛnɛ olu tun ye mɔgɔ 28 ye donc anw de tun bɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ de ye baara in kɛ ko ka 1000 d'anw ma wari tun ye 2000 de an jɛra ni 1000 ye san kelen kɔnɔna la o 1000 o bɛ bɛn $1,000,000 ani 260,000 mɔgɔ kelen kelen mɔgɔ bɛ se k'o gosi ɲɔgɔn na o bɛ bɛn min ma mɔgɔ 285 47 ye o kɔni o bilara an bɛ jamana ɲɛmaa fo o la kosɛbɛ o diyara an ye nka a la waleyatɔ de mɔgɔ damadɔ de ye u kali ni anw ye k'anw kɛ Fofana ye k'anw kɛ Kulubali ye awɔ k'anw kɛ Kamara ye kɔni k'anw tɛ Maliden dɔ ye 42 tigɛra ne yɛrɛ kun a wagati la an kun taara jamana ka baara dɔ la an ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ka baara dɔ la Barawuli an ye dɔgɔkun 3 k'o baara la 42 tigɛra ne kun
kawa biro tigɛ dɔw kun kawa bisegin tigɛ dɔw kun bɛɛ 100 ni kɔ min yɛrɛ bɛ kamana gan se mɔgɔ ma bɛɛ la tuguni an baarakɛɲɔgɔn dɔ fatura Ablaye Jara Antile Jara an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen bi jahi Nabi Mustafa wa salim 100 ni kɔ tigɛra o kun a tɔtɔ baarakɛyɔrɔ la accident de kɛ tora so la a tora so ni kungo cɛ o de cɛ kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ n'i ka kɛlɛkɛda don an ka kɛlɛkɛda an ka baarakɛyɔrɔ ye kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fo o fatulen y'o dɔ tigɛ o kun an n'o de kɛlɛ kɛ fɔlɔ salon le 16 novembre 2023 novembre kalo tile 16 san 2023 an ye fɔka bɛ mankan sɔrɔ ko minnu ta tigɛra ko bɛ bila nɔ la nka o kuma cayara o kuma janyana n'i y'a jateminɛ a bɛna fɔ 100 sarada la an ye min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ kuru 15 kan o kɔfɛ tuguni an ye samedi ni dimanche baara diɲɛ bɛɛ mɔgɔ minnu tun bɛ samedi ni dimanche baara anw tun b'a fɛ dugu dɔw tun t'a baara n'i tun bɛ taa dugu la kɛnɛ walima araba n'i ka dugu taga cunna n'i y'a bɛnna weekend kɔni ma baara de b'i bolo o y'a kɛlen beau susɛti nka anw y'a baara hali selidonya 31 Noël selintini seliba mawludu nka o la an tun bɛ jigin midi an bɛ kunnafoni bila minnu bɛ taa dugu la n'u mago bɛ jɔ coronavirus baara la an b'u ladɔnniya tile 3 ka kɔn fɛti don ɲɛ k'a jira ko fɛti don na an bɛ baara kɛ nin cogo la o ye tile 100 ani tile 4 o bɛ bɛn mɔgɔ kelen kelen 100 ani 400 ma n'i y'o gosi ɲɔgɔn na o bɛ bɛn 148 millions 200 mille miliyɔn 1 ani miliyɔn 48 ani 40 o wari ma sɔrɔ o dalen bɛ yen a wari dɔw tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ o kuma anw yɛrɛ fɛ yen nɔ an ka jiginɛ kɔnɔ kɔni INSP jiginɛ kɔnɔ bari an baarakɛɲɔgɔn dɔw de ye a kumani anw ma k'anw n'an mankan u tɛ fɛ k'anw ye kuru kɔnɔ yɛrɛ bi dɛsɛ de b'a to awɔ ɲɛ tana samiya la b'o yeli mɔgɔya bɛ kɛ n'a ye dɛ o ye kelen jour férié minnu b'a kɔnɔ tile 10 ni kɔ a bɛ bɛn i m'a dɔn tile 12 tile 14 ɲɔgɔn seliji ni seliba ni Noël san kelen in kɔnɔna la 31 ni an ko an tɛna o fana ɲini i n'a fɔ code du travail y'a fɔ cogo min na nka jamana bɛ tɔɔrɔ min na u ka 1,000 d'an ma o fana na samedi ni dimanche fana heure supplémentaire de don nka u ka 1,000 d'an ma fana an jɛra n'o ye donc o y'an ka contribution ye à l'effort de guerre ka di jamana wolomasiri tabaw ma bari n yɛrɛ balimaw y'a ye n teriw y'a ye n denw y'a ye n mɔdenw yɛrɛ b'a la yɛrɛ n bɛ ala tanu o min fɔra an bɛ munumunu na i ko kɔtɛ awɔ o y'an kɛ fɔ fana ye tuguni warimugu dalen ma ɲɛkɔrɔ u bɛ ka don fɛn kirikaraw la min ka di u b'a don o la mɔgɔ damadɔ don na nataw la an minnu tɔgɔ fɔ awɔ bari ni sɛden ma kusi ma a b'i paraw mɛn directeur fɔlɔ 2020 an bɛ mankan na filanan nana 2021 22 an bɛ mankan na sabanan nana jamana maa falen dɔ y'an wele ko dɔ y'a ci anw ma an taara lamɛn sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 a ko an k'an jɔ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ bɔra yanni kura ka na bari an kɛlen ka mankan min kɛ salon u ye ɲɛmɔgɔ kɔrɔ wele ko yanni kura ka na an ka mankan jɔ ni kura nana an bɛ bila an ka hakɛw kɔnɔ jamana maa falen don n tɛna tɔgɔ fɔli kɛ o y'an jigi tigɛ dɔɔni bari jɔn bɛ minɛ kuma kama nata man ɲi nata de bala hamu bayira kunangoya Nabila Musa tile la a ɲɔgɔn dɔnnikɛla tun bɛ diɲɛ kɔnɔ ale tun bɛ kalan kɛ lawal mahfusu wala na mɛlɛkɛw bɛ baara kɛ ardoise min kan awɔ ale tun bɛ kalan kɛ duguma k'a to diɲɛ dugukolo kan ka kalan kɛ o kɔnɔna la mɛlɛkɛw n'a ko nki i mɔgɔ 12 de tun b'a la kore n'a ko i u b'a sɛbɛn n'a o sɛbɛn u b'a sɛbɛn n'a i sɛbɛn u b'a sɛbɛn nka nata y'a kunangoya mɔgɔ i bɛ ka hakɛ ɲini nka i kana nata bala hamu kunangoyara o cogo la ten a n'a ka dɔnni baden mun y'a sama nata bari a k'aw bɛ Nabila Musa kɛlɛ ka di dɔw ma donc an welela o la ko ni directeur kura sigira k'an ka wariw bɛ d'a ma an ka hakɛ bɛɛ bɛ d'a ma wariko dɔrɔn tɛ dɛ baara tɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ baara tɛ ka kɛ anw ka sigida la an ka baarakɛyɔrɔ la bari ni banabaatɔ nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn n'a kan ka sɛgɛsɛgɛli 10 kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka 1 2 de k'anw fɛ yen miliyɔn 400 donna sɛbɛn minɛnw na
baraka minɛnw na miliyɔn 400 ni miliyɔn 18 ni murumuru budget d'état la ani fonds propre la bari an ka nafolo sɔrɔ sira ye 3 ye sira dɔ ye jamana bɛ min di anw ma miliyɔn 190 ni kɔ murumuru anw yɛrɛ ka baara kelen miliyɔn 200 ani 18 ni murumuru ani dɛmɛbagajɛkulu bɛ min d'an ma fɛn kɔni ma ta o kan ka baarakɛminɛn san yasa laboratoire bɛ se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na miliyɔn 400 ni murumuru 2023 musaka kɛra ka minɛn san mais baara kɛlen wari min sɔrɔla miliyɔn 25 ani 190 dɔɔni murumuru 6% de réalisation kɛmɛ sara da la an ye 6 de kɛ san mun mɛn o ye malala ko ye kuma sulu ko ye a bɛ mɔgɔ gan i kamana la kuma na a bɛ ɲininka yala e ye maliden dɔ ye wa o ye kunnafoni dɔ ye coronavirus daminɛna le 26 juillet kalo tile 26 2020 k'a ta o don na ka na bila le 13 mai 2021 mai kalo tile 13 san 2021 on ye miliyari 4 ani miliyɔn 300 ni miliyɔn 99 ni murumuru de ladon jamana wagandi b'a kɔnɔ u ye sariyasiyɛn dɔ ta n'o ye décret ka an ka masakɛ dɔ to yen nɔ n'o ye bandaw ye o ye décret 0326 du 10 août du 13 mai 2021 ko wari min sɔrɔla k'a bɛ tila an ni ɲɔgɔn cɛ bari directeur min tun bɛ a wagati o ye jamana wagandi b'a ɲininka ko wari in bɛ kɛ cogo di sabu k'a min ka yɔrɔ in da an ma deli ka ni ɲɔgɔnna musakala don donc a bɛ mɔgɔ gan i kamana la nafolo hakɛ mana kɛ cogo dɔ la k'a sɔrɔ an ye EPS an ka nafolo de don an ni mɔgɔ si jɛ tɛ trésor fana ye kilancɛ hamu ka bɔ a la o ye mun ta k'i ko don bɛrɛ la anw tora kabini wagati fo sisan 50 min kan ka na anw fɛ yen o bɛ bɛn miliyari 2 ani miliyɔn 190 ni murumuru 99 ni murumuru depuis 2020 k'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn 3 de b'an bolo n'o ye kuma PV réconciliation ye sariya de ye ça engage la responsabilité de l'État les partis signataires a lawaleyali o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de kan o 3 de bɛ anw bolo o bɛɛ n'a ta an ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ halisa miliyari 2 ni miliyɔn 199 ni murumuru n'o nana anw fɛ yen kɛmɛ sara da la ko ka 30 di baarakɛlaw ma k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ fo dugumamɔgɔ camancɛmɔgɔ bɛɛ ka hakɛ ye kelen o 30 o bɛ bɛn miliyɔn 600 ani miliyɔn 59 ni murumuru halisa an bɛ o filɛli la an ɲɛ jannen don sanfɛ a ma yeli kɛ an kamana ganna tuguni an tɔɔrɔ la an la jabara nka bɛɛ kɛra ala ɲɛna masa jabaru awɔ yawayi dun a b'a bɛɛ kalama a tulo b'a bɛɛ la an tɔɔrɔ la tuguni an la jabara an tora kɔnɔni la tuguni u ko an ma ko sɛbɛn t'an bolo min b'a to u bɛ yamaruya ka wari sara an b'a fɔ ko ye yɛlɛ ko dan ye sɛbɛn tɛ yen nɔ jamana ɲɛmɔgɔ président Ibrahima Keita ala ka hinɛ ni silamɛ su la o ye gafe min ta n'o ye 0247 du 27 mars 2019 n'o bɛ an ka baara taabolo ɲɛfɔ décret d'organisation de l'NSP ko seya mɔgɔ minnu bɛ san lajɛrɛba kɛ ka an ka baarakɛyɔrɔ baara taabolo musaka donta ni bɔta kuma fɔ yamariya ko ka kɛ minisiri fɛ arrêté Michel Amala y'o ta o kɛra le 13 décembre 2019 olu ka hakɛ bɛ ban sariya kɔnɔ 13 décembre kalo tile 13 2019 k'a ta don na ka na bi sariya senkurama ta minisiri fɛ ɲɔgɔnna jɛrɛba 2 dun kɛra o kɔfɛ o si tɛ sariya kɔnɔ musaka minnu kɛra a ka bon ni miliyari ye an ka wari 100 dɔ la a t'a la 40 bɔ musakaw dun kɛra o la ko musa ni tɛ kɔmɔ mana bɔ ko musa ni k'i dogo ko fa kana mɔgɔ bila sama sen tali la n'o tɛ i bɛ ɲɛbɔ kɔngɔtɔ fɛ ala ye kelen filanan t'a la kuranɛ ye kelen mahamadu ye kelen
an bɛɛ bɛ seli ka ɲɛsin kɔrɔ ma Mali kɔnɔ yan donc an ka sabali an bɛɛ ye fasoden n'a ye ɲɔgɔn minɛ ni fasodenya ɲɛ hakili ye a ka ca Ala fɛ an tɛ dɛsɛ ko la nka ni dɔgɔkɛ bɛ dɔ kɛ Fofana ye Kulubali ye Kamara ye a kuma bɛ caya dɛ a kuma bɛ caya ko ka jamana ɲɛmaaw fo tuguni ka jamanadenw fo ka n fa ni n baw fo n balimaw n sinjiw mɔgɔ mɔgɔ ye dɛmɛ se anw ma nin ko in na k'an ka foli b'a bɛɛ ye an ka wulikajɔ kɔnɔna la an donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la an ye degun se mɔgɔ mɔgɔ ma an bolo b'an kɔ o k'an to adamadenya la k'an ye adamaden an ye jɔnniw ye senni fila an ye jimifɛnw ye jimifɛn bɛɛ bɛ fili ni fili min yera a la an ye jimifɛn ye adamadenya taabolo y'o ye lawulikama tɛ kuma ɲɛfɔ don kuma n'a tɛmɛ siraw don ko ka foli kɛ tuguni an baarakɛ jɛkulu yɛrɛ ye baara kɛko ɲuman na an bɛ ka min kɛ o bɛ ka hakɛ fitinin min d'an ma n'o ye donc an baarakɛ ɲɔgɔn fo o la jamana kɔnɔ n'a kɔ ka maliden bɛɛ fo u ka maliden ɲumanya la an ye mun min kɛ degun min kɔnɔna la degun dɔ ye kuranko ye degun dɔ ye jiko ye degun min Mali kɔnɔ a ka ca donc jamanadenw bɛ fo yɛrɛ ye baara kɛko ɲuman a bɛ fo o la jamana ɲɛmaa kura falenna conseil ministre min kɛra n'o ye ministre ka ɲɔgɔnna jɛrɛba ye n'a bɛ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye daga kɔrɔ a jɔsen laban n'o ye paragraphe laban ye donc an y'a kalan a diyara n ye a diyara n ye a bɛ hakilisigi di mɔgɔ ma an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka fanga in ta fanga ɲuman d'an ma ka jamanadenw bɛɛ kelen ma barika wasa lafiya kunnaja hɛrɛ ɲɛta a bi Ala bolo fɛn bɛɛ tigi Ala de la hawla wala quwwata illa billahi lazim Ala ka tako ɲuman a fanga a dɔnni yarabi Ala ka d'u ma hakili ɲuman bɛ mɔgɔ mɔgɔ la hali sinamuso minnu b'u la yɛrɛ an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u yɛlɛma ni sina yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ la a man di koyi awɔ nka damatɛmɛ de man ɲi ko damatɛmɛ sogo ka kasan k'i bɛ mɔgɔ bin a y'a da a dalen k'i b'a kolonkolon non a tɛna sɔn o ma dɛ bamananw ko ten tuguni ko tiɲɛ nɔnɔma kulo ko to filɛli a bɛ hakɛ to kuma la nka n bɛ taa somɔgɔw wele ka na kama ayi dɛ yanni ka na a b'a datugu dɛ awɔ donc n'an ye ɲɔgɔn minɛ halisa an bɛ se jamana ɲɛmaaw ko an se ye min ye jamana ko la fasojɔ ko la an bɛ yen bi an bɛ yen sini an bɛ yen sinikɛnɛ bari nous sommes tous redevables de l'état jamana ka hakɛ bɛ jamanaden bɛɛ fɛ ni mɔgɔ m'o dɔn ni min faso kanu i ka se ninnu su ne yɛrɛ kɔni ka jate la tɔ ka jɛ don Adisaw ye kuma caman fɔ kan tɛna an da don o la an bɛ bɔ kuma la yan nɔ novembre kalo tile 28 Bubakari Samake kan don ka bɔ kuma la ka foli kɛ halisa an b'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ya Allah ya Muhammad Sheikh Machijani ya Allah ya Muhammad Sheikh Tahar Sheikh Sidi Mohamed Churno Sidi Churno Chijani Sheikina Ahmad Maula Sherifula Walijula Kutubul Afsaman Kutubul Zaman Sherif Abdurrahman Kalandew ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخاتم لما سبق الناصر الحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره مقداره العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما صلوا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ايوه نيجي انا سوغماداينا بماي mami n'a bɔra INSP maaw yɔrɔ covid tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɛ u ka hakɛ nɔfɛ n'an bɔr'o la an bɛ taa garde camp katikaw fɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye n'a bɛ fɔ minnu ma sa ko Zetia Kamajan kalo 9 baara kɔfɛ olu segira ka na so segi ka na so in na sa kati bɛɛ de bɔra k'u kunbɛn sabula yera k'a fɔ ko ninnu kɔni ye kalo 19 secteur 1 u y'o de kɛ opération Maliko ale kɔnɔna na n'o ye groupement tactique inter-armée Zetia Kamajan ye u sera Kati min ye commandant ye n'o ye Kati kankuntigi ye nin waati in na an terikɛ n'o ye colonel major Madu S ye ale yɛrɛ y'u bisimila min ye nin kalo ninnu taara kabini octobre kalo tile 9 san 2023
mali kɔrɔnfɛ an fan fɛ yaasa ka tɛ ka tɛ u sen don kidali ale minɛli la min kɛra salongo novembre kalo tile 14 u kɔni ye tile 20 ɲɔgɔnna u tun bɛ k'o de kɛ Bamako ale ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa Kamajan ale kɔni sera sa Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ ka Bamako cɛ ci ka na Kati maa ninnu bisimilara Kati sɔrɔdasiw ka place d'armes na ka ɲɛmaaba yɛrɛ tun bɛ yen sɔrɔdasi ninnu somɔgɔw u balimaw u limanaw Katikaw ni Bamakokaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka ni wolomasiri taba ninnu k'u kunbɛn sabula u bɔra ka baaraba de kɛ jamana ale tɔgɔla ni jugawale ni babacawale kɛbaw ka taa olu juguya la n'o y'a sɔrɔ maa segilen dɔw somaw nisɔndiyara dɔw ta kun ye dusukasi ye sabula dɔw bɛ olu faw ma segi o de la sa commandant de zone n'o ye 3e région militaire ye wolomasiri tabaw ka malaboro sabanan a ɲɛmaaba colonel major Mamadu Eskone a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fatura ka dugawu don kɛ maa ye maa minnu jogina a ko ko jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la k'aw bɛ nin sɔrɔdasi ninnu fo ka baara kɛcogo ɲuman na u ka cɛsiri ni timinandiya la don o don ka taa wolomasiri tabaw olu ka sew la ni bamanciwale kɛbaw olu kɔni da waloli ye a ko ko ninnu ye kalo 5 u tun bɛ sirakɔrɔbalakaw fɛ Kulukɔrɔ mara la Zetia Kamajan y'i to o de la ye o kalo 5 kɔfɛ sa foro ɲɛna sa k'u ka yɛlɛ sabula Kidali baara ko o bɛ yen u sigiyɔrɔ fɔlɔ bɛnna Gao ma yanni u ka sɔrɔ k'u kunda Kidali ale kan commandant de zone ko min ye novembre kalo tile 14 ye ko donna Mali tariku la ka ban donba do jamana in kɔnɔna na a ko ala ni wolomasiri tabaw olu ka wuli ka jɔ dugudenw bi olu bɛ se ka taa ni ka segin kɛ Kidali kɔnɔna na hakili sigi ni basigi la wa min ye danaya ye o sinsinnen do bi a y'u wele sa cɛsiri ni timinandiya la k'u bolo di ɲɔgɔn ma sabula olu ka wuli ka jɔ n'u ka se o ye jamanadenw ka lafiya ye Zetia Kamajan yɛrɛ ɲɛmaa sa n'o ye lieutenant Ibrahima Fane ale fana ye foli ni talini kɛ maaw ye maa minnu n'olu u ye nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko sɔrɔdasi kɛ jolenw tun do maa minnu tun do a mana min ɲini u fɛ u b'o kɛ ɲɛmaaw ka mission ni ordre nana cogo o cogo a kɛra heure o heure u bɛ u bila u fila ni dɛbɛ la a y'a yira k'ale ni cɛden minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka waati kɔnɔna na jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ seko damayira bɛɛ lajɛlen y'i ni di don dɔw yɛrɛ la u yɛrɛ b'a fɔ sa ko bita kɔni ko nin kɔni sanga na sigi an bɛɛ ka so bi ko nka ko ala ni u yɛrɛ ka fɛɛrɛw u ka timinandiyaw u sera ka bɔ jan caman kɔnɔna na min ye lieutenant Fane ye a ko a tɛ se ka ɲinɛ nin yɔrɔ in na koyi dugudenw ka dɛmɛ dugudenw ka bilasirali dugudenw ka ɲɛfɔli k'a daminɛ Gao la sa fo Kidali yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa Kidali minɛ waati min olu ka cɛsiri n'u ka timinandiya y'a to ko in nɔgɔyara u bolo ko bi ko bɛɛ lajɛlen bɛ ŋuna ko faamaw lieutenant Fane ko o ye diyagoya ye sabula waleyaw olu bɛ kɛnɛ kan Kidali sɔrɔli ka di bi wolomasiri tabaw ka ko don nka min ye Mali jamanadenw de bɛ fo a ko sa ko ni a bɛ kɛlɛ in yɛrɛ kɛcogo ɲɛfɔ ko kuma bɛ sɔn ka caya nka bɛɛ bɛ min faamu o ye k'a fɔ olu bɔra jan caman de kɔnɔna na koyi min ye mini tɛ mini ye obi tɛ obi ye suko ni dugusajɛ don o don olu bɛ filenkolon ci min ye sɔrɔdasiw ye u yɛrɛ de taabolo falen waati dɔw la u yɛrɛ bɛrɛbɛn ko cɛncɛnfuga juguw bɛ tɛmɛ u la waati dɔw la u bɛ taa ŋamu dan kaki jugu b'i kɔ don yɔrɔ min u bɛ takisɛ kɛ u kan ko nka ko bɛɛ lajɛlen o na kɛ denmisɛnw minnu somɔgɔw bi yan olu n'o tariku bɔ u ye kɛnɛ in n'o ye u kunbɛli kɛnɛ in ye k'a tɛ se k'i da don baara in bɛɛ lajɛlen na k'a lakali sabula sɔrɔdasiya ye gindo ye lieutenant Ibrahima Fane a kɔni ko ɲɛmaaw ma ni fɛn o fɛn bɛ yen olu ye malidenw de u ye kalikasiya nɛgɛ k'u b'u joli di jamana in ye u labɛnnen don k'o ko kɔnɔ maa minnu bɔra kɔnɔ u kunbɛn a y'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ko jamanadenw ka danaya b'u ka bi olu tɛ se ka to cogo si la hali sisan u nalen min filɛ nin ye n'a fɔra ko karaw kɛra olu b'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan wa u bɛ taa yaasa min ye jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min ko bi wolomasiri taba minnu bɛ kɛlɛdagaw la ko fierté min bɛ u la danaya min bɛ u la u yɛrɛ nisɔndiyalen don cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw bɛ k'u senkɔrɔma don fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko o kɔni k'o ye nisɔndiya ye kuma caman wa min ye falenw ɲɛmaaw ye baara minnu kɛ fana ka falen d'u ka kow kɛcogo la o de b'a to bi olu bɛ se ka nisɔndiya a ko k'a bɛ bɛɛ fo maa maa nana ka na u kunbɛn dugudenw bɛ fo katikaw k'olu fana bɛ fo maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a ka foli kɛ yan
ko wa ko an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye dɛ k'an ka seli an seli o seli k'an ka fɔ ko ala ka Mali kisi ala ka Mali ala k'ale tanga o hukumu kelen kɔnɔna na sa n'an bɔra ye min ye AKNC ye drone AKNC o dira an ka wolomasiri tabaw ma a kɛnɛ kan général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka dantigɛliw an ka o lamɛn. A bɛ se k'aw jigi da président la transition kan jamanakuntigi bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an yɛrɛ bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que aw bɛ se k'aw ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔna la cogoya min na aw bɛ se k'aw ka baara kɛ lakana kɔnɔna la cogoya min na an b'o waleya an denw na an mɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na an ka jamana tɛ fantan jamana ye an ka jamana tɛ fantan jamana ye ala ye hɛrɛ k'an ye nafolo b'an ka Mali dugu jukɔrɔ mɔgɔ kalannenw bɛ yen donc n'an y'an jija dɔɔnin dɔrɔn an ye min kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ n'an jija dɔɔnin dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛw bɛ visa ta ka na baara ɲini Mali la jateminɛ kɛ ka daminɛ 2020 na ka na caman kɛra camanba kɛra mobiliw sɔrɔla blendow sɔrɔla avion sɔrɔla dronew sɔrɔla wa hali kɔsa in na an taara Chine an taara contrat signé hali bi an k'an jija parce que an bɛ kɛlɛ min na a imposer an kan de minnu y'a imposer an kan o y'a imposer an kan o yɛrɛ ka nafa de kama donc an bɛ k'an jija pour que ka se ka nɔgɔya don a ko la mais olu fana bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka gɛlɛya don a ko la f'an k'o faamuya donc nɔgɔya tɛ se ka don a la cogoya si la n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ mais ne dalen don a la k'a fɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la parce que nin yɔrɔ in na an bɛ maliyɛnw fo kosɛbɛ ka da kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana in kan mais maliyɛnw sɔnna u sɔnna k'a fɔ ko ka armée kɛ u ka priorité ye donc u sɔnna k'a fɔ ko ka nafolo di armée ma an ka se ka minɛnw san an ka se ka mɔgɔw recruter an ka se ka sow jɔ walasa ka jamana in kuma bɔ donc a man kan tɛ cogoya si la an ka bɔ maliyɛnw jigi kɔrɔ bon n dalen don a la fana an tɛna bɔ maliyɛnw jigi kɔrɔ donc Sadio Kamara, général de corps d'armée, ministre de la Défense et des anciens combattants, nous y allons kuma ye ay min fɔ an ye pankuru jigi kɛnɛ kan keba o don ko i yɛrɛ y'a photo ta cogo ye i b'a ko nin kɔni nin di journaliste photo ta ye dɛ nin ye diripa mɔgɔ yɛrɛ u yɛrɛ y'a dɔn ko tun bɛ senna minɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabe bɛ mara la sɛnɛkɛla minnu bɛ Tomorakaw fɛ yen Usubi Janya ale ni baganmaralaw nin waati in na ko min ye tigaforo ni ɲɔforow ye baganw k'olu kɔni bɛ ka don o kɔnɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni o bɛ ka don ni sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni ɲɔgɔn cɛ sumantigɛw waati dun fana selen don duguden minnu ye kibaruya da an ma u ko Bafulabe ale ni Usubi Janya kɔnɔna na bi maa caman bɛ yen olu ka baganw na waati de ye nin ye o bagan bɔ waati fana dun bɛ sumanw fana tigɛ waati ma baganw dun mana bila kunbɛcogo t'a la o ye sama donnen ɲɔtu la o b'o kari k'o bin k'o da ka ɲimintaw ɲimi o la misi kɛlen k'i dafa i ka tigaju la kɔni o ma nɔgɔn dɛ nka dugudenw u ko k'u bɛ welewelemada bila u ka jamana sigida ɲɛmaaw ma yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ baara min na ni lafiya ye an bɛ taa Bangɔni na kalanso dɔ tun bɛ Salenbugukaw fɛ yen kalanso in ale kɔnɔna na yɔrɔ in a kun tɛ ten kosɛbɛ min ye Musa Tarawele Bill ni ale ka tɔn sigilen don fantanya kɛlɛli ani sigida lakɔlɔsili ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kalanso in lajɛ karamɔgɔw ye kalanso in yira a la a kɛcogo de ye nin ye tan bugusonu ale ni kalakalanu o de tun bɛ u kunna Bill taalen ka taa yɔrɔ lajɛ a ko k'a tɛ layidu d'u ma dɛ a kɔni nana a ye yeli kɛ a ye faamuyali kɛ o don ko juma jiginnen a taara tuguni ka t'i ɲɛda kalanso in kan u nana cɛncɛn bɔnnen
denmisɛnninw ni karamɔgɔw a fɔr'u ye ayiwa an kɔni bɛna na baara kɛ nka n'aw bɛ se ka taa aw kun sɔrɔ yɔrɔ dɔ la tuguni yaasa an ka se ka baara daminɛ cogo min kalanso in kɔnɔna na denmisɛnnin 930 de b'a kɔnɔ Bill ale ni kalanɲɔgɔn ɲɛmaaw kumana Salembugu maire délégué an'o kumana dugudenw an'olu kumana u ka sɔrɔ ka biriki fɔlɔ da biriki fɔlɔ dalen kɔfɛ u ye biriki gosili daminɛ sokoloni fɛn fɛn tun bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen dɔw renforcer dɔw bɛ u ye biriki kura da olu la dɔw bɛ u y'olu ma mun kura ye dɔw bɛ u y'olu jɔ yɛrɛ de yaasa cogo min na kalan bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min kalandenw Bangoni Salembugu la u yɛrɛ y'a dɔn tuma min na sa ko baara kɔni bɛna na surunya banni na u y'a dɔn ko sisan baara ale kɔni kuncɛ waati sera sabula tableau olu dɔw yera yɔrɔ dɔw la koko olu bɛlen munnen kɔfɛ sa Bill a ka sɔrɔ tuguni k'a fɔ école karamɔgɔ ninnu ɲɛna sisan kɔni baara kuncɛ waati sera a y'a labɛn an bɛna mun fara a kan sisan kilasi 7 o de jɔra min ye ɲɛgɛn 5 ye k'o jɔ ɲɛgɛn dɔw bɛ yen u y'olu fana la kurakuraya karamɔgɔw sigiyɔrɔ kalandenw ka kalanyɔrɔ fenêtre bɛ fɛrɛ cogo min fiɲɛ bɛ se ka don ni funteni sera min ye ekɔliso yɛrɛ kɔnɔna ye k'o fana larawuli k'o baaraw kɛ wa ni musaka bɛɛ lajɛlen kɛba nin bɛɛ bɔ i ka cɛ kun dɛ a n'a ka tɔn association min sigilen don fantanya kɛlɛli kama ani sigida lakana n'a ɲɛmaaba o ye Musa Traoré an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bill nin waati in na sɔgɔmada in na kɛba a cunna Lɔndurukaw fɛ yen sabula a ka tɔn a ye baara minnu kɛ kɔmasegin ni partenaire dɔw olu kɔni yera a la ni denmisɛnnin kɔrɔbalenw n'olu ye kilasi sɔrɔ jardin d'enfant fana gwa dilanna olu fana ye nka gwa min don fiɲɛ bi don parce que funteni waati kalan de ka ca anw fɛ yan ni nɛnɛ waati ye nka fɛɛrɛ bɛ tigɛ fana u bɛna bugutufa dɔw kɛ cogo sugu dɔ la yaasa min ye yɔrɔ in ye a bɛ se ka ɲɛ cogo min donc Bill ale ye nin de kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ fɛn o fɛn n'a b'i bolo n'i y'a minɛ ka ɲɛ n'i y'i sɛbɛ don a ma n'i ye baara kɛ i bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ minnu b'i dɛmɛ bi Salembugu la denmisɛnninw bɛɛ bɛ fɛ ka taa ekɔliso kolonin na dɛ a kɛra ekɔliso kura ye donc an bɛ Bill fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ taa cité des enfants na cité des enfants kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko staff service olu ɲɛmaaw olu tun taara baro sigi la ni kunnafonidilaw ye ko vérificateur ale ye rapport min bɔ u ka ɲɛmaa n'o ye karamɔgɔ Sinaɲɔgɔn ye n'ale staff service ɲɛmaaba ye ani a ka bilasiralikɛba kiiriko ta fanfɛla la n'o ye Ibrahima Keita ye u y'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna ko vérificateur ye kajibina nkalon ta ka da olu la ko vérificateur ye rapport min bɔ ko a m'olu ɲininka rapport bɔbaaw ma sɛgɛsɛgɛli kɛ waati min na u taara rapport bɔ k'a ban pewu ka taa sɛbɛn bila pôle économique la pôle économique y'olu wele olu taara n'u ka daluya ye pôle économique mɔgɔw fɛ yen u y'a fɔ pôle économique ye komi aw yɛrɛ y'an ka daluyaw ye an y'an ka sɛbɛnw yira aw la ayiwa an fana bɛna na vérificateur wele bɔgɔ jeninen kan dɛ an ti da o ma min ye kunnafonidilaw ye an b'u labɔ nin ko in kalama dɛ parce que min kɛra a ye tɔɲɔn se anw ma anw ni maaw bɛ baara kɛ Ibrahima Keita n'o y'u ka kumalasela ye n'o y'u ka conseil juridique ye an k'ale lamɛn kunungo cité des enfants conférence de presse kɛnɛ kan. mɔgɔ si la a ye INPC a kɔnɔ a ye 19 milliards a kɔnɔ an y'a mɛn ko 19 milliards an tun y'a mɛn médiaw la k'a détourné la INPC kɔnɔna de la après an nana ye ko non ko INPC kɔnɔna tɛ k'a juru bɛ entreprises de la bon anw y'an yɛrɛ tɔgɔ y'a kɔnɔna la an y'an yɛrɛ tɔgɔ y'a kɔnɔ o m'a bɔ an y'an yɛrɛ tɔgɔ y'a kɔnɔ cogo jumɛn na an ye convocation sɔrɔ a tɛ tɛmɛ kalo 1 kan fɔlɔ pôle économique la bon ne min baarakɛyɔrɔ staff service ka chef contentieux ye n tagara ni un certain so commissaire so n taara pôle la a ye dossier bɔ ka da ko juru b'a anw na rapport nin ye 2020 21 22 donc ko INPS ka arriéré banna impayé banna donc a ye ɲininka
Donc, un montant d'ouma. Montant est lié. Ils ont parlé de 249 millions au titre de l'INPS. Voilà, 249 millions au titre de l'INPS. Bon, AMO là, 49 millions 436 678 ans. Vous voyez, AMO taille. Ko Djuruba on a. Bon, à ma connaissance, Djurutana. Donc, à ma pièce, mon quand dans 2020 qu'on a la Canada 2022 là, à quoi on a nos pièces suées, un paiement mon on a un document administratif. Donc, nous tentons d'ama, on va aller niveau là. Bon, il y a des témoins, les vérificateurs généraux qui barakero des témoins, barakero badido. Jamana des millions de chamane do, ou ka baraina, ou ça ou ka se ka enquête manqué, faut que tabe mo monuna, ou ko le dénoncer. Donc, moi, je pense que nos barabega avec un sérieux, avec un sévère code. Bon, on y a qu'à faire, les rapports, on y a qu'à faire, c'est pas professionnel. Pourquoi? Parce qu'on en a eu, on trouve un rapport qu'on a, quand ma cotisation nous sera en baisse à reçu bambou. Quel est? On m'a vérificateur régional et en a clé, quand on a enquêté qu'il y a non. C'est un rapport bon, on contrôle là. Rapport est mouillé. Rapport est enquêté Djabidi. Vérificateur est enquêté Mounouké. Au Djabidi rapport est. Il va enquêter que, qu'on le sait dire qu'on le tiki quoi. Il va enquêter que, il va qu'être fanfla de là. Notre y a une personne qui connaît montant du Rubana. Bon, il faut photo mon le bodon, on te fait un calamola. Accu là, où qu'on a ça en Ramaya, quand il y a un gars nasro, enquêté cléné. Procédure, nous, ils ont violé les règles de la procédure. Sinon, où on a ça en fait un non, car en Yininga, il y a les enquêtes, il y a une personne qui a Rubana. En fait, comment avec les éléments à l'appui, avec les documents à l'appui. Au Massa en moyen. En balala kana convocation de soro ka bala kana en rapport kono vérificateur ka ani konoton ko jurubana YNPC ni amola cotisation. Donc on en a eu qu'à fort vérificateur général ka rapport là il a fait un rapport diffamatoire contre la société staff service. Donc vraiment en ce autour là parce que partenaire Bambolo on a des partenaires. Donc ils ont porté atteinte à l'image de la société. On ne peut pas accepter et ça ne peut pas rester impuni. Donc, on est là-bas où ça va tout là, on a fait un côté de tout là, on peut très souvent. Parce que il y a une personne qui a procédé du mais n'a qu'à du Roubaix Mokola. Mot détail dans ma café, le rapport, ce n'est pas un rapport crédible. Parce qu'il y a une personne qui a du Roubaix là, avec mise en demeure de Tima. La mise en demeure de Tima. Ni Makuma. Avec dossier Tagadaka avocat ou n'a dossier d'aka avocat ou bien mi yere ke sariate mais c'est l'occasion à gagner fort ou bien ordonnance ta tribunal là pour faire la saisie ordonnance ta tribunal là normalement saria là ni ko ka jurube mokola ni tra tribunal là les deux parties au lieu beka partie l'autre partie aka ngo cité au kana kiri là afin de ga akilna fo juge ka sura ka décision ta. Mais anya ye ka fo ou beta ordonnance ta directement tribunal la ka soro ma papier tient en ma ka fo kan ta kiri la o be du ma tribunal la no duruma ou beta nga compte saisi ou banga waru ta ou ka procéder keto e korole. Donc namba famia 2000 rapport 2020 2021 2022 nous ka juru bana waru banga compte la eno staff ka compte la warbe nous délai la ko ka juru bana ka ta saisi keke lui a saisi ni min bora la mbaye ou ka dire metona dremati ka damne 2020 te be staff kerera 2008 phobie a be reçu bien non il y a une personne un paiement fait déclaration fait a be bien non donc nous descendons katra ou ba ke kato na korole faut qu'on a vérificateur général fait non bon on sait quand il est au qu'on a là so nous ko juru mo la ou ta ordonnance ta tribunal la korole katika compte saisi war bango compte la nous ka juru lo kata saisi ou tissé parce que en de là ka keleke procès ka korole ni ñogona la il y a une personne tranga compte saisi pour 200 et quelques millions d'urbana entre Kirila entre le Kirila il y a une personne a été condamnée à main levée sous astreinte de 500 000 francs par jour de retard
ko nu m'u bolo b'an ka wari kan parce que u ye nkalon de d'an na k'u ka juru banna ka sɔrɔ u ka juru t'an na n'u ma wari bila ni papier dir'u ma wagati min na k'a fɔ k'u ka wari bila k'a daminɛ o don na fo ka taa k'u ye wari bila don min na ko tile k'u bɛ 100 sara u obligera k'an ka melevé kɛ bon n'u ka juru b'anw na c'est très simple u ka taa an ka compte saisi dɔrɔn comme u b'a kɛ a procédure kɛ cogoya min na kɔrɔlen wari bɛ compte la wari bɛ yen n'u dalen b'a la k'u ka juru b'anw na nkalon t'a la fiyewu u ka taa saisi k'an compte la y a pas de problème sinon on peut même dire a réalité n'i y'a jateminɛ parce que a fɔra ko juru de c'est pas le détournement des deniers publics juru de don donc n'i ye juru jateminɛ est-ce que ça relève aux attributions du pôle économique est-ce que a b'olu ka compétence la parce que ça c'est pénal anw ma détournement kɛ an ma sonyɛni kɛ juru t'anw na mais n'a n'o sɔrɔ juru banna est-ce que a taara sira min fɛ o y'a ta sira ye ça c'est devant le juge civil on va en réclamation des sommes bon n'a taara n'an ye pôle économique la a tilala ka a tɔgɔ di ils ont fait un rapport diffamatoire contre la société bon pour que société ɲɛda ko k'a jɛ on tɛ se k'an sigi ten f'an ka kuma et on va faire des recours on est obligé d'aller en réparation des préjudices ils ont causé des préjudices contre la société et on va en réparation et ils vont réparer donc don natɔ la an ye jateminɛ kɛ an y'a ka avocat lasigi k'a ɲɛf'u ɲɛna don ta natɔ la an bɛna avocat ta an bɛ vérificateur ni INPS an b'u attaquer au cas rapport là parce que c'est un rapport arrêté diffamatoire contre la société donc kuma min tun bɛ ne fɛ o ye nin ye n bɛ kuma di n ka chef ma o b'a tɔ lase o bɛ conséquence ninnu ɲɛfɔ aw ye. ayiwa nin ye staff service fana ka version ye keba an ye Amara an ye e kɔrɔkɛ tɔgɔ ye di walima i bɛnkɛ de don Fɔnba i bɛnkɛ don an taara ale lamɛn staff service fana bɔra ka kuma sini jɔn bɛna na kuma vérificateur ka rapport a kuma bɛ ka caya zen dɛ ayiwa yan'o cɛ Sikasokaw fɛ yen ko tulu sɔngɔ yɛlɛlen don tulu min litiri kelen tun bɛ dɔgɔkun tɛmɛnen 220 na o nana yɛrɛ sɔrɔ 230 yɔrɔ dɔ la 280 jagokɛlaw olu kɔni ko k'olu yɛrɛ ma foyi faamuya Sikaso yɛrɛ sugu kɔnɔna na bi ko tulu yɛrɛ tɛ ye ɲɛna kosɛbɛ tɛ a yeli ka gɛlɛn an bɛ dugawu kɛ sa min y'o ko in ye Ala ka o nɔgɔya kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la gouvernement Ablaye Mayiga ale ka conseil de ministre fɔlɔ bɛ yen keba i b'a dɔn ni conseil de ministre fɔlɔ bɛ yen o tɛ maa nommé yɔrɔ ye o tɛ discours kɛ yɔrɔ ye dossier foyi tɛ traité ministre bɛ t'u sigi ko kalandenw ka papier ni bigi ta min ye jamanakuntigi ye a fɛla ye min ye a b'a f'u ye kunun ko in ta in o tun y'o ɲɔgɔnna ye n'a bɛ fɔ ma ko ouverture de session bonyamasegu waleɲuman dɔn ka dugawu don ɲɔgɔn ye baara min kalifara aw la a bɛ se ka ɲɛ aw bolo cogo min colonel Asimi général d'armée Asimi a ye kow daminɛ ni o ye nka keba Asimi n'Ablaye u filila kunun dɛ u ye fili kɛ dɛ u ye nin kuma ninnu bɛɛ fɔ u y'a bɛɛ fɔ tubabukan na u ma hali wagatinin sɔrɔ ka fɛnnin dɔ bɛndɛgɛmɔ k'o fɔ bamanankan na mɔgɔ ka se k'o faamu nka fili min don u bɛ se k'a latilen parce que an ye mun fɔ tiɲɛ don anw bɛ u ka discours ta anw b'a fɔ bamanankan na mais maliyɛnw bɛ da min na kosɛbɛ o ye min bɛ b'u yɛrɛ da u faamuya kan na ye donc an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'u hakili to o yɔrɔ in na u bɛ to k'a kɛ dɛ nka nin kɛnɛ in kan kuma dɔw fɔra hali n'anw y'a fɔ mɔgɔ b'a fɔ ko u m'a mɛn u yɛrɛ da fɛn caman bɛ yen ni kɛnɛ dɔw sigira kuma tɛ nin n'a ɲɔgɔn na kɛnɛbaw u k'u gɛlɛya parce que kɔfɛ an tilara ka premier ministre fana ye télé la ale fana ye discours dɔ kɛ an yɛrɛ kun ɲɛna n ka bamanankan bɛ yen an m'o ye président ta bamanankan an m'o fana ye donc an b'a ɲini u ka baarakɛlaw fɛ minnu b'u kɛrɛfɛ u ka to k'u hakili to o la nin donba n'a ɲɔgɔnnaw la u ka to ka o tile o bɛ kɛnɛ kan ministrew bɛɛ lajɛlen chômage tɛ kɛ conseil de ministre min na nin tɔgɔ y'o ye n bɛ ci la o tɛ nin na ci foyi t'i bolo fɔlɔ maa min bila ka taa ci la sabula ci kuntilenna ma f'i ye président a tilalen foli la a ko ko a ka kan yan a ka ministrew k'a f'u ɲɛna u nana waati min na jamana kɔnɔna na yɛlɛmabaw de bɛ yen baaraw minnu kun kalifalen don gouvernement kɔrɔ la o taabolo minnu sera ka ɲɛ o la u k'u hakili to o la Asimi ko a dalen don u la
u b'a dɔn fana k'a fɔ ko maliyɛnw y'u hakilina di assise nationale senfɛ ale ni dialogue intermalien a b'a ɲini u fɛ sa fɛn minnu bɛ yen n'o olu kɛra ɲuman ye o la u ka olu sinsin baaraba minnu bolodalen don u bolo u ka olu sira ta a ko ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale bɛ na a sigi k'u kɔnɔ yɔrɔ damadɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu ka gɛlɛn ale yɛrɛ jamanakuntigi ma fɔlɔ o ko fɔlɔ ye mun ye o ye jamana kɔnɔ lakana basigi nali an ka jamana kɔnɔ politiki yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ o ye filanan ye sabanan ye mun ye maliyɛnw ka laɲini an'u ka nisɔndiya bɛ se ka kɛ ni fɛn o fɛn ye o ka sigi sen kan a naaninan o ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛnɛya ko maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ o la cogo min kalanko a y'a da don o fana na min ye a bɛ fɔ min ma sa ko climat social n'o ye baarakɛlaw ni syndicat ni baarakɛyɔrɔw ka cɛw ye o fana ka se ka nɔgɔya an ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baara o k'o fana lajɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min keba a laban ye min ye ko ka kalata labɛn kalata min bɛ se ka kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na n'i ye sɔrɔdasiw ka ko hukumu kɔnɔna ta jamanakuntigi ko ko fɛɛrɛ minnu sigira sen kan dɔ bɛna fara olu kan marabafɛnw sanni minnu kɛra dɔ bɛna fara olu kan min ye armée ye fo ka ɲɛda kura d'a ma a ka se k'a ka baaraw kɛ politiki ko ta na sira fɛ yɛlɛmaliba minnu kɛra marabolo cogo la ale ni calatigɛ jɛkuluw sigiyɔrɔw la ka kɛ ni sariya sunba kura ye Asimi ko o fana ka lajɛ sariya kisɛ minnu bɛ yen ni olu kan ka ta ka se ka olu lawaleya joona n'o ye sariya sunba kura ye o baaraw ko a bɛna na i ɲɛ jɔ o la u k'u jija u ka se ka kɛ ka ɲɛ hakilisigi ani basigi kɔnɔna na min ye kiiri ko ta na sira ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ko k'o sigi sen kan jamana yɛrɛ baarakɛda baw la sa maa minnu bɛ yen n'olu ɲɛ tana ye jamana nafolo ye danga sigi olu ka ko la min ye politiki yɛlɛmaw ye sinsinni ka kɛ o la marabolo ɲɛmaw dugutigiw kabilatigiw min ye amotigiw ni chef de fraction ye jamana k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔ kan ka di u ma bi jamana tɔgɔ la o ka sinsin jamanakuntigi Asimi a ko malidenw kɔni bi in na u jigi bɛ jamana kan a ka kan furancɛla fanga a fana k'u ɲɛji cɛ koyi ni waleyaw ye waleya minnu bɛna n'a to sɔrɔ ko ta nasira fɛ maaw bɛ se ka u sinsin cogo min jamana yɛrɛ ka se ka sira ta sira min bɛna na taa a la taa ɲɛfɛ kosɛbɛ a ko fana k'a b'a ɲini u fɛ min ye jamana sɔrɔw ye u k'olu makama ka ɲɛ u ka dɔ fara o kɔlɔsili ka dunko jugu ni yuruguyurugu tigilamaw u kana tɛmɛ an ka jamana nafolo bɛɛ lajɛlen ye wa min ye fɛɛrɛ min sigilen no sen kan n'o ye baarakɛyɔrɔ mɔgɔw la kɔlɔsili u ka baara kɛcogo ɲuman na code de déontologie de l'agent public k'u k'o fana tɔpɔtɔ Asimi ko a bɛ ɲinini k'u fɛ u k'u cɛsiri k'u jija sɛnɛkɛlaw min ye adamadenw ye olu bɛ balo fɛn minnu na yiriwali siraw min ye kuranko ye mobili kow ye ka taa se subahana mansinw ko ma ani kunnafoni ko k'u kana ɲinɛ nin si kɔ ka kɛ ni kɛnɛya ko ta nasira ye k'a b'a ɲini gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa kɛnɛya yɔrɔ ɲɛnɛmaw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min b'a to an ka kɛnɛyasow olu bɛ se ka kɛ yiriwalikɛlaw ye olu fana bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min maa ɲɛ bɛ se ka don la ɲɔgɔn dɛmɛ o ka y'a kɔnɔna na baaraw la yaasa jamanadenw olu ka se ka danaya da dɔgɔtɔrɔlakaw olu kan jamanakuntigi ko fana k'a b'a ɲini u fɛ kalanko ta nasira fɛ baara min bɛ yen bi u ka dɔ fara o kan sabula an ka kalansow an ka kalanyɔrɔw an ka karamɔgɔw olu min ka kan gouvernement ka a lajɛ nka o fana kan ka min kɛ jamana ye o k'o dɔn yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min jamanakuntigi a ko fana ko a b'a ɲini u fɛ halisa kalanko ta nasira la ale ni baarako ta nasira la sifin minnu bɛ yen ni baara t'u bolo olu ka baarako fɛɛrɛ ka sigi kalan ani baara bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min baaradege fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan ka baara di sifinnakaw ma k'u kana ɲinɛ o kɔ Asimi ko k'u ka u sinsin ka ninkura fiyɛ denmisɛnninw minnu bɛ togodaw la fasoden ɲumanya o dusu bɛ se ka don u la cogo min ani faso kanu ko ka o baaraw kɛ ka kɛ ni an yɛrɛ ka taabolow ye an ka adamadenya kɛcogo ani an ka maaya kɛcogo u k'o k'olu taabolo ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa fasoden ɲumanya ani bɛ se ka fiyɛ u la cogo min a ko min ye bɛn ye k'o ɲini baara ni baarakɛlaw cɛ ani baaradegedaw ni ɲɔgɔn cɛ ko gouvernement kan k'a cɛsiri o la ani maa minnu bɛ baara la n'o o ye INTM n'a ɲɔgɔnnaw ye CNPM ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw u k'o sinsin kuma ɲɔgɔnya kana tigɛ u ni maa si ni ɲɔgɔn cɛ sabula u y'u tɛgɛnɔ don sɛbɛn min na n'o ye basigi sɛbɛn ye ka se ka yiriwali fana kɛ ka dɔ fara an ka sɔrɔw kan ko o ka siniɲɛsigi bɛ o la
min ye ani jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ ta ye sa a y'a ɲini gouvernement fɛ u ka sinsinni kɛ u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa diɲɛ bankun kan an bɛ se ka ye cogo min dɔ bɛ fara an ka daraja kan cogo min ka kɛ ni an ka laɲiniw ye ani jamanaw cɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko Mali ale ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka maliya maliyɛnw ka hakɛw jamanadenw ka nafa ani jamana ka nafa min ye diɲɛ seleke naani bankun kan u k'o k'u ta ɲɔgɔn ye u k'o k'u ka baarakɛla ye Mali ale ni jamana cɛ sira ɲɛnabɛ baaraw la maliden minnu bɛ kɔ kan k'u kana ɲinɛ olu kɔ da kɛba ne yɛrɛ bɛ segin o kan je le répète maliden minnu bɛ kɔ kan gouvernement kana ɲinɛ olu kɔ dɛ n da fila ma fila ye wasa kɛ dɛ Asimi ko G5 Sahel AES hukumu kɔnɔna na sa fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ dɔ fara AES yiriwali kan o k'o kɛ dɛ se fɛn fɛn bɛ gouvernement ye hakilina fɛn fɛn bɛ u la AES bɛ se ka taa ɲɛ cogo min dɔ bɛ se ka fara fanga kan cogo min wulikajɔ fɛn fɛn bɛ maa bolo u kana n'o ye yaasa o bɛ sinsin ka jidi a ko min ye kalata ko ye ko kalata a b'a ɲini gouvernement fɛ a k'a cɛ siri ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan kalata jɛlen kalata min bɛ kɛ basigi kɔnɔna na o ka bila sen kan yaasa furancɛla fanga ale bɛ se ka kun cɛ a ko a ye nin mun ɲini u fɛ a b'a ɲini u fɛ u ka nin k'u taama sira ye gouvernement kura ni premier ministre u k'u jija fana u ka fɛnw sigi sen kan u bɛna sɛbɛn minnu kɛ u ka baarakɛlaw ye an'u ka baarakɛminɛnw ye don nataw kɔnɔna na wa min ye bilasiraliw ye kuntilennaw olu ka dɔn baaraw mun b'u bolo n'u bɛ se ka kɛ wagati min kɔnɔna na kiba n'an b'a fɔ ma ko chronogramme président ko k'a mago b'o la dɛ ko sabula ko ale nana u jateminɛ n'o ye n'a ko a bɛ taa kɔlɔn se Molobana n'a y'a don fɔ n'a ma se président b'a wele ko Molobanakaw ka kɔlɔnko bɛ cogo di sisan ko gouvernement ko bɛɛ bɛna na kimɛ kalo o kalo t'a fɔ i kɔrɔkɛ ale min k'a ti bɔ bureau yɛrɛ kɔnɔ fiyewu don o don f'anw ka ale tɛ negeli ma ale ka sɔrɔ ka t'o yɔrɔ lajɛ Amara a f'i ka pɛtipɛtini ye k'a fana ye dɔ kɛ bureau kɔnɔ sigi la ten dɛ u kana taa kɛ bureau kɔnɔ ministre ye dɛ u ka bɔ kɛnɛ kan u ka waleyaw kɛ waleya minnu bɛ se ka sigi jamana la taa ɲɛ président ko ni nin waleya ninnu sera ka kɛ baara min kɔni n'ale y'o kalifaw la a bolo u na se ka o kɛ ka ɲɛ a ko fana k'a b'a ɲini u fɛ cɛfɔ ni kanbɛn ɲɔgɔn faamu gouvernement kɔnɔna na u k'o k'u taabolo ye sabula ni olu yɛrɛ dama ma bɛn fɔnkɔɲɔgɔnkɔ n'o t'u ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a fɔ min ma nanzarakan na ko solidarité gouvernementale Amara k'u ka o kɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen taabolo ye yaasa laɲiniba minnu kɛlen filɛ nin ye o bɛ se ka kɛ cogo min na Asimi ko sa ko a b'a fɔ gouvernement mɔgɔw ɲɛna ale ka dayɛlɛlen don u ye waati bɛɛ min ye u ka wulikajɔ fɛn o fɛn n'u bɛ fɛ k'o kɛ ale tuloma dalen don a sigilen don k'u kɔnɔ wa a b'u fo u ka se k'u ka baaraw kɛ Asimi ko k'a ti bɔ kuma in na ko n'a ma maliyɛnw fo u ka muɲu n'u ka sabali la k'o de y'a to bi nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jamanadenw k'u ka juru bɔ u la ni ala sɔnna ma président ko k'u bɛna na kɔmasegi ye don nataw kɔnɔna na a ye premier ministre fana kuma dira ale ma ale yɛrɛ ye président fo a ye danaya min da ale n'a ka gouvernement mɔgɔw kan min ye baara min filɛ nin n'a y'o kalifa u la n'ala sɔnna ma k'u se ye min ye k'u b'o kɛ premier ministre côté a ko fana ko min ye laɲiniw ye jamanadenw ka laɲiniw ye u bɛna na olu k'u taabolo ye bɛn ni kelenya bɛ se ka kɛ cogo min na AES kɔnɔna fana na cɛsiri fɛn fɛn mana na k'a ka gouvernement na ko a bɛna na o kɛ yaasa o bɛ se ka kɛ Bamako nin kalo in tile 27 gouvernement secrétaire général Brahma Kulubali ale de ye sɛbɛn fa siri Amara an bɛ taa fa fɛ. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jani ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kunnafoniw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ɲɛna sisan ko aw bɛ ka Jani de lajɛ kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ baara bannen premier ministre ale fana ye ministrew wele fɛɛrɛ mun b'a fɛ sa ani baara tacogo la ka dɔ fara jamanakuntigi ta k'a y'o kɛ o kɔfɛ a ye laseli kɛ a ko a bɛ tanu bila Ala ma Ala min ye bi don yira an na min ye ale ka gouvernement o ka baara tali a ko nin kɛnɛ in kan yan
k'a bɛ foli kɛ ka bonyamasegin kɛ jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye o ye danaya min da ale k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye a ko ko jamanakuntigi ye sɛbɛn min d'u ma bi conseil des ministres kɛnɛ kan n'o o ye lettre de cadrage ye ko o b'a yira sa k'a fɔ ko baara bolo 8 ale kan ka i ɲɛsin o de ma a fɔlɔ ye min ye o ye jamana kɔnɔna sɔrɔsiw ka ko ye ale ni lakana sabatili ye filanan ye min ye yɛlɛmaba minnu bɛ jamana kɔnɔna k'olu sigi sen kan sabanan maliyɛnw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min ka se ka baara kɛ u ye sɔrɔko ta nasira fɛ naaninan o ye min ye yɛlɛmali min bɛ se ka kɛ kɛnɛyako ta nasira la ani kɛnɛya yɔrɔ olu bɛ se ka sanuya cogo min na min ye duurunan ye sa u bɛ tali kɛ kalanko la kalanko min ni o bɛ se ka sigi sen kan denmisɛnw olu fana ka se ka baara sɔrɔ wɔɔrɔnan sa ko o ye basigi ni lafiya nalen ye u ni baarakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ wolonfilanan o ye sa jamana yɛrɛ ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw k'olu sigi sen kelen kan AES gun kan yaasa baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ seginna o ye ka baaraw sigi sen kan yaasa kalata o bɛ se ka sigi ba la cogo min na a ko ale y'a bɛn nɛgɛmɔ ten o hukumu kɔnɔna na sa ko ale bɛna a ka programme yɛrɛ sigi sen kan n'o y'a ka programme belebeleba ye a n'a ka gouvernement mɔgɔw ko olu kɔni bɛna o baaraw kɛ ko a bɛ bonyamasegin kɛ halisa jamanakuntigi ye o min ye nin sira in dugukɔrɔ ka se ka baara ninnu kɛ yaasa jamanadenw ka hakɛw olu bɛ se ka dafa a ko nka ko min ye baara in ye maa kelen ko tɛ dɛ maliyɛnw ka ko don maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan k'i yɛrɛ ye baara in kɛli kɔnɔna na olu ye maaw ye a bɛ fɔ minnu ma minnu kan k'a lawaleya baara min don don o don ko kuraw bɛ se ka bɔ a la o la sa nin kɛnɛ in kan yan malikura ko kɛnɛ kan ale bɛ foli kɛ tuguni Assimi ye Assimi min a kuma o kuma n'a bɛna kuma kun cɛ ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se ka malikura sigi sen kan premier ministre a ko o min hakilina bɛ Assimi na n'o ye malikura ye k'o tɛ maa kelen ka ko ye bɛɛ lajɛlen don ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la a ko nin kɛnɛ in kan yan fana ale bolo bi maaw k'an ka dusu bila maaw k'an ka ɲɔgɔn ni besengɔnisiya ni kow bɛɛ lajɛlen dabila k'an hakili kɛ kelen ye a ko ale kɔni a bɛna na i cɛsiri fɛn belebeleba 3 min ni jamanakuntigi y'o fɔ n'o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye an ka hakɛw sɔrɔli ka kɛ ni an ni maa minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ye ani an ka jamana hakɛw ani an ka jamana nafa bɛ sɔrɔ fɛn minnu na k'olu sigi sen kelen kan ye ko ale kɔni bɛna baara kɛ ni o ye min ye o hukumu kɔnɔna na a ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ tilennenya ni danaya maaw ko k'u taabolo ye ko wa ko maaw kana ɲinɛ fiyewu k'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamanadenw olu ka laɲini fɔlɔ o ye lakana sabatili ye ni lakana sabatira ko fɛn bɛɛ bɛna o kɔnɔ ko sabula kabini san 2012 an ka jamana tilancɛ o kun tilara na waati min ko ala ni Assimi san 3 kɔnɔna na a sera ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen b'an bolo ko Mali ko an ye dabaliban jamana ye k'o de hukumu kɔnɔna na sa min ye sɔrɔ mun b'an ka jamana kɔnɔ olu kɔni a fɔra bɛɛ ye minisiri bɛɛ ye a fɔra gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'u taara musaka ko ɲinini na n'a fɔr'u ye ko sɔrɔsiw ka ko bɛ yen u k'o faamu k'a fɔ k'o de kan ka bila ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ lakana ko min ye u ka kow ye maa minnu mana laɲini kɛ a bɛ se ka bila kɔfɛ nka ko a ti kɛ ko ayi a baaraw ko olu na kɛ ko gouvernement fana bɛna na fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa min ye a yɛrɛ bɛ musaka min bɛ di gouvernement yɛrɛ ma ko ka dɔ bɔ o la Amara i y'a kuma mɛn a ka photo jɛman in bɛ yen o kununko photo bɛ yen ka na nin k'a la cɛ ka kununko photo b'i bolo yen koyi ko n'i ye jamana ta gouvernement musaka min bɛ d'a ma san kɔnɔ ko ka dɔ bɔ o la min ye gouvernement ka musaka ye k'u bɛna na caman bɔ o la yaasa baaraba minnu bɛ yen bi n'o ɲininen n'u fɛ olu ka se ka latilen a ko hukumu kɔnɔna na ko ale yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko jamanakuntigi o jɛra k'a fɔ 100 o 3 la 2 a ka sɔrɔ la ko a bɛ o bila n'o y'a ka fonds de souveraineté ye ko ka se ka baɲumankɛtɔnw kɛ ka se ka waleya ɲumanw kɛ ka ɲɛsin jamana ma a ko o fana kɔfɛ ale yɛrɛ premier ministre bi sɔrɔ min bɛ di ale ma n'o y'ale fana ka wagandeni ye ko 2 o 3 la 2 ko ale na o fara jamanakuntigi taw kan yaasa u ka se ka baara kɛ ko sabula ko jamanakuntigi ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ka mɔgɔw dɛmɛ k'o baaraw kɔni o tilennen don bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o la o kɛcogo ka ɲi Ablaye Mayiga ko bi ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an cɛ siri ni bɛɛ lajɛlen kuntilenna kɛra Mali ye
ko foyi t'an bali an ka hakilinaw sɔrɔ gouvernement maa minnu taara ko a dalen d'u la a b'a dɔn u bɛ se ka baara ninnu kɛ fo ka se a dan na ko yanni a ka bɔ kuma na k'a bɛ maliyɛnw fo u ka cɛsiri u ka timinanja u ka wulikajɔ u sera ka baaraba minnu kɛ jamana ka se ka taa ɲɛ ko olu de kɔni y'a fɔlɔ ye sɔrɔdasi minnu binna k'a bɛ suli olu ye ka taasibila kɛ u ye minnu fatura a bɛ dugawu don kɛ sa ko ala ka olu dayɔrɔ sumaya minnu bɛ yen n'olu bɛ bana na a bɛ dugawu don kɛ olu ye ala ka olu ka bana ban pewu ko wa ko a bɛ dugawu kɛ ala ka Mali tanga ala ka Mali lakana ala ka Mali ɲuman to ni kɔni tun ye premier ministre ale ka kuma ye ka kɛ ni wolomasiri tabaw olu ka ko ye an bɛ taa sisan premier ministre sɔgɔmada joona in na a taara EDM na i n'a fɔ a fɔra cogo min sɔrɔla ye Amara an k'a ka nanzarakan lamɛn. Deux certitudes et une conviction. La première certitude, le personnel d'EDM ne constitue pas un groupe ethnique de notre pays, isolé de la société. Je suis certain que vous êtes peiné par la souffrance des Maliens vivant la crise énergétique, population qui ne représente que vos pères, vos mères, vos frères et sœurs et vos enfants. La seconde certitude, le client étant roi, j'entends la frustration d'une partie de la clientèle d'EDM qui pense que la société a échoué. Je ne partage pas le constat de l'échec d'EDM SA qui regorge suffisamment de compétences faisant la fierté de notre pays. Enfin, je demeure convaincu que la réponse à la crise énergétique ne viendra que de vous. Je place ma confiance totale en vous tous. Koulouba, le 27 novembre 2024, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Après ce message, je voudrais saluer Monsieur le ministre, nouveau ministre de l'Énergie, également tout le personnel de d'EDM, à commencer par le directeur général, bien entendu, pour cet accueil très chaleureux. J'ai entendu également le représentant du collectif des syndicats concernant l'accompagnement de l'État. Je pense que cet accompagnement vous est acquis. Je voudrais juste ici rappeler les efforts multiples, les moyens déployés, bien entendu, qui sont également inédits. Les subventions, les achats de groupes, les livraisons de carburant, de gasoil ou de fuel. Bien entendu, efforts supplémentaires, vous conviendrez avec moi, des dons de groupe et des opérations d'électrification dans le cadre des œuvres sociales du président de la transition. Donc c'est juste pour vous dire que nous sommes totalement à vos côtés. Je pense que nous devons collectivement chercher une solution à cette crise énergétique qui est inédite. Vous avez raison, monsieur le représentant du collectif des syndicats, la mission d'EDM, c'est de donner de l'eau et de l'électricité à la population malienne. Mais nous connaissons également les difficultés auxquelles nous faisons tous face, à la fois EDM que le pouvoir public. Je voudrais peut-être proposer ici une solution. De-delà même de la prise de contact, je suis très ravi de l'accueil chaleureux qui m'a été réservé. Soyez sûr que nos portes vous sont grandement ouvertes, aussi bien le ministère de l'Énergie que la primature. La crise énergétique à laquelle nous faisons face, elle est inédite. Je voudrais proposer une solution. Maintenant, c'est une solution également inédite. C'est à vous d'apprécier. C'est inviter monsieur le ministre de l'Énergie, et bien entendu le directeur général d'EDM, de procéder à une consultation générale qui commencera par l'agent de réception qui sont dans vos différentes agences, jusqu'au directeur général, impliquant également le personnel retraité. Je pense que de leur poser une question simple, quelle est la solution? Je voudrais, si vous en étiez d'accord, revenir la semaine prochaine, donc le 5 décembre, pour que vous me fassiez la restitution. En ce moment, je ferai bien entendu un compte rendu fidèle à qui de droit. Merci infiniment de votre très aimable attention. Premier ministre a ye énergie mɔgɔw fo baara minnu bɛ senna bi énergie kɔnɔna na a ko ko a y'a faamu min ye laɲini ye min ye baara min bɛ se ka kɛ énergie kɔnɔna na ale yɛrɛ ka kuntilenna ye min ye a ko ko énergie tɛ se ka kɛ fosi ye ni énergie baarakɛlaw tɛ
minnu bɛ énergie kɔnɔ olu de ta ye énergie ye olu de bɛ se ka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ énergie la bi ka se ka bɔ degun in kɔnɔna na ale dalen no o la jamana ɲɛmaaw dalen no o la u k'u jija ka baara kɛ ten cogo la Ablaye Mayiga ko énergie syndicat mɔgɔw kumana ko direction mɔgɔw kumana u ye laɲini minnu kɛ ale fɛ nin ye ale bolo u k'u fara ɲɔgɔn kan ko n'Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ alamisa wɛrɛ tɛ wa o tɛ bɛn kalo tile 5 ma k'u na ɲɔgɔn sɔrɔ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u k'u ka fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale bɛ yɛlɛ n'o ye jamanakuntigi fɛ yen fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan an na o lajɛ premier ministre kɔfɛ courant ani ji ministre kura n'o ye Boubacar Diané ye Keba a y'a ka micro tandi o fana na an k'ale ta lamɛn ale ta ye bamanankan ye. A nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ parce que ne bɛ se ka na ne ye ministre ye a bɛ kɛ ten fɔlɔ de ministre bɛ taa a ka cakɛdaw la premier ministre de ko k'a yɛrɛ de bɛ na nin na yɔrɔ o ye tanga o ye bonya ye premier ministre yɛrɛ de ko k'a bɛ na nin na donc je crois que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sinon ministre bɛɛ bɛ t'i ka cakɛda la o y'a kɛcogo ye ka kɔrɔ nka ni sen premier ministre de ko k'ale yɛrɛ bɛ na o kɔrɔ ye di énergie ko problème min b'an na ɲɛmɔgɔw b'a kalama a b'u dusu la a nana ka a yira baarakɛlaw la k'a fɔ an bɛɛ malidenw de ye problème min bɛ a la a bɛ Mali de la a tɛ mɔgɔ wɛrɛ la a bɛ Mali de la malidenw de kan ka se ka a problème fana solutionner donc a ma kuma gɛlɛn fɔ a ko an ka bɛɛ lamɛn bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ma baarakɛla bɛɛ énergie baarakɛla k'a ta dugumamɔgɔ la fo ka taa se a ɲɛmɔgɔw ma k'an ka bɛɛ lamɛn min bɛ min fɛ i b'o fɔ min bɛ fɛɛrɛ min dɔn i b'o fana fɔ i y'a faamu donc o la n'Ala ye alamisa don wɛrɛ yira an na a bɛ segin ka na tuguni an ye mun sɔrɔ kumakanw ye ani ladilikanw ye ani solution ye n'olu fɔra an ɲɛna an bɛ n'o yira a la donc an bɛ baara kɛ n'o ye fo mais déjà n bɛ énergie directeur fo ka baarakɛ ɲɔgɔn fo ni hakili min bɔra premier ministre la Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye kuranko gɛlɛya min b'an na Ala ka a ban pewu n b'o de dugawu don bɛɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye fana inchallah a bɛ kɛ fana inchallah ani ce merci beaucoup. Ayiwa nin tun ye énergie ministre yɛrɛ kumakan ye ministre kura ko bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ yaasa baara min kalifalen don a bɛ se ka ɲɛ cogo min kalata ko ta nasira la min ye kalata sɛbɛnw ye ale larawulili bɛ sen na nka ko maaw caman tɛ ka taa kalata sɛbɛnw olu ko la bananbakaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko maaw senna sumayara octobre kalo tile fɔlɔ ka na bila novembre kalo tile 22 la a yira k'a fɔ ko maa 233 olu kɔni taara sa ka taa yɛlɛmali kɛ muso ye 145 ye olu de sera ka baw kɛ min ye maa 33 muso 27 la olu kɔni ko sa ko olu sigiyɔrɔ yɛlɛma dɔw bɛ olu ye muso 8 fana y'a yira fana ko olu fana ka yɔrɔ falen min ye maa 196 olu tɔgɔ bɔra sɛbɛn kan muso 82 bɛ o la sabula olu kɔni maaw tɛ yen tuguni o la sa min ye ɲɛmaaw ye u ko fo dɔ de ka fara la dɔɔni ka maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ ko baara in bɛ to sen na fo décembre kalo tile 31 yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka se cogo min na ka baara kɛ baara ni baara dege hukumu kɔnɔna na sa segukaw fɛ yen denmisɛnnin 100 kɔni olu ye kalansen dɔ daminɛ kununko n'o ye tako 2nan ye hakili jagabɔ segukaw fɛ yen baara bɛ se ka kɛ cogo min na jɛkulu min bɛ yen sa n'a bɛ f'o ma ko dɔɔni lab ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu olu de kɔni selen ko hakilinaw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin baara in kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara dege hukumu kɔnɔna na segukaw fɛ yen baara belebeleba 2 kan ka sigi sen kan min ye ɲɛfɔliw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye bolola baarakɛla maaw ye olu fana bɛ a la tile 2 kɔnɔna na sa u na ɲɛfɔli kɛ olu ye min ye jɛrɛ in kɔni ye sa segu maaba bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ ka tɔnjɛkulu ni sifinw u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen motikaw fɛ yen u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini sa yaasa ka se ka adamadenya yɛrɛ baaraw bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na du bɛ mara cogo min musow bɛ du baaraw kɛ cogo min na ani an ka du sigi cogo n'an ka du kɛ cogo ka kɛɲɛ n'an ka laadaw ye o ɲɛfɔli baara kɔni bɛ mɔbitikaw fɛ bɛɛ ni kelenya ale hukumu kɔnɔna na min ye polio bana o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na lamɛnnikɛnw ka lasigiden b'an fɛ yan sa olu y'u bolo di Mali ale baarakɛda jɛkulu ma n'o ye kɛnɛya maaw ye yaasa cogo min na sa u bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan
min ye senfagabana in ye ale kunbɛli bɛ se ka kɛ cogo min na kalanfaw ni kalan ɲɛmaaw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲinini kɛ sa olu ni États-Unis taw olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛliw de kɛ ka fɛnw sigi sen kan bana in yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana kɔnɔ l'Américain jamana kɔni ko ale kalikan ye ka Mali dɛmɛ yaasa bana in bɛ se ka ban cogo min na ale polio ko hukumu kɔnɔna banga sikaw fɛ nin kalo in tile 22 boloci kɔni o daminɛna ye n'o ye senfagabana ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin minnu si bɛ san 2 ka taa se san 5 ma o de bɛna olu ka boloci de bɛna kɛ novembre kalo tile 27 sa o sera k'a fɔ ko min ye maa 108 180 denmisɛnninw na olu de kɔni bolo kan ka ci bankas ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baara in bɛna to senna sa kalansow la duw kɔnɔna na sugu kɔnɔnaw na u bɛna taa yɔrɔ la ani maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ani autogare kɔnɔnaw la yaasa boloci a bɛ se ka kɛ cogo min na denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen na Coupe CAF la kunungo Stade Malien ale se sɔrɔ Stella Bols mɔgɔw kan n'o ye Afrique du Sud kaw ye 2-0 Stade kɔni ale ye cɛlu 2 bɛɛ lajɛlen dasi kelen kɔni kɛra premier mi-temps ka bɔ tɔ kelen n'o ye ballontan ba ci o kɛra penalty o y'o sɔrɔ k'o don Seko ni Dongo ta na sira fɛ sa centre kɔrɛ n'o bɛ Segu kaw fɛ Mamu Dafe ale yɛrɛ min ye ministre ye bi Seko ni Dongo kunna ale ka baarakɛyɔrɔba min bɛ Segu sa olu kɔni y'a yira sa kalo sa ɲɛnajɛ min bɛ kɛ vient ta sa o kɛlen don ka wele bila ɲɔgɔlɔnbɔlaw ma sini n'o ye groupe wele ka maaw ye min ye kɔrɛ baro ye sa jamana kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min na ani kunnafoni di nin waati in na Salifu Sanogo ale welelen don o kɛnɛ ka sa yaasa ka se ka taa jamana bɛ dabolo min na ani kunnafoni di ko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Salifu Sanogo ORTM directeur kɔrɔ journaliste do fana expert en communication fana do ale welelen don min ye concert ba ye sa o bɛ kɛ reggae show ye reggae show in kɔni nin bɛna k'a ta ko 4nan ye centre kɔrɛ la Sebugu kaw fɛ yen nin fɛn fɛn filɛ nin ye donsara tɛ bɔ nin si la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɔrɛ la Segu kaw fɛ yen Sebugu ni Ala sɔnna a ma baaraw bɛ daminɛ sini ni ɲɔgɔlɔn ye sini sufɛ min ye sinikɛnɛ sibiri sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 Salifu ka barosigi bɛ kɛ sufɛ sa Sistamam ale n'a ka reggae groupe olu bɛna k'o kuncɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn arajo minnu kun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo dugutigi n'o ye Seydou Sangare k'an ka foli bɛ s'a ma ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba an b'ale fo mairie du district kɔnɔna na ka Maraka Samake fo min ye Seydou Jara Kurube k'an b'a fo Ismaël colonel Sidi Lamine Bamanan k'an ka foli bɛ s'a ma Ezo kɔnɔna na k'a Traoré min ye Boyina Babi ye k'ale fo Thierno Oumar As Diallo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Ibrahima Tunkara a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nin waati in na Gawusu Traoré k'ale fana fo Parikaw fɛ yen Sori Sako ale bɛ Canada Isa Konate an b'a fana fo Canada Lucas Dakono Keba Lucas Dakono ko kulo ka fête de bɛ États-Unis bi ko bi kɔni olu bɛ kulobaw de dun dɛ kule ni y'ale fa sisan ko fo fajiri de bɛ sɔrɔ k'a sogo dɔ ta sogo i b'ale cɔrɔ a kun de kan koyi a bɛ sɔrɔ yan joli don n'an y'a fa a bɛ se ka kɛ surafana yan a minɛkari kɔnɔ ni ye file fɛ ale b'a yɛrɛ funu ko sama ka bon nin ye Lucas Dakono an b'a fo k'a fɔ a ɲɛna Houston kaw fɛ sa ko u bonne fête Jaba Sidibe an b'ale fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Madame Sall k'an ka foli bɛ s'a ma colonel Assa Bajalo k'ale fo Siriman Bacili an b'a fana fo ka Bayi Jakite fo Ablaye Ɲagate ale bɛ Faransi Madina Jara ale bɛ États-Unis Atlanta a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye douane na an b'a fana fo Ibrahima Sako k'ale fo wɔlɔfɔw fɛ ani Papis Diallo Amadou Gassama ale bɛ domaine na an ka foli bɛ s'a ma min ye Jankuba ye Bako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen suguba kɔnɔna na ka suguba kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Bako sababuya la nin waati in na Rafael Munkoro Abdramane Jakite olu bɛ bureau des enquêtes la douane y'o don Amadou Sanogo an b'ale fana fo bureau des enquêtes directeur ba inspecteur général de douane Amadou Konate nin waati in na ale bɛ Niger kaw fɛ yen olu bɛ baara dɔ la ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye bureau des enquêtes ma k'olu fo min ye Modibo Daɲɔ ye k'ale fana fo INPS la directeur de ressources min ye Tata Fofana ye k'ale fo INPS la commune 6 kɔnɔna na yan Mamani Traoré k'ale fana fo min ye Kekuta ye k'ale fana fo Kutalakaw fɛ douane o kɔnɔna na Keba Mohamed Kulubali an bɛ dugawu don k'a ye a ka musokɔrɔba fatura an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya ko a Kulubali musokɔrɔba an b'a fɔ salon na sini salon fana a ka cɛkɔrɔba fana fatura ɲinan ta kɛra musokɔrɔba ye Ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen k'aw yɛrɛ fo